On cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers contre les mauvais hommes, contre les mauvais djinns et contre tous les maux de la création. Au nom d'Allah, le Tout-Puissant, le Sage, le Clément qui manifeste sa clémence, le Miséricordieux, le Dieu qui a débuté et termine les choses. Louange à Dieu, gloire à Allah, le Dieu qui nous a mis sur le droit chemin, le chef suprême. Après, que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed, le premier et le dernier des prophètes, l'imam des messagers et des prophètes. Que la paix et le salut soient sur toute sa famille, tous les compagnons du prophète Mohammed qui étaient sur le chemin du prophète Mohammed. Que la paix et le salut soient sur tous les prophètes et les messagers passés. Nous remercions très sincèrement notre grand guide spirituel, Seydi Cheikh Cherif Ousmane Madani Haïdara. Ensuite, les chers croyants, vous avez devant vous votre frère, votre ami, votre compagnon, votre élève, du nom d'Ali Sangaré, prédicateur et annonciateur de la religion musulmane. Je suis un prêcheur musulman. Certes, mon souhait est donc que tout le monde adhère à la religion musulmane. Mais jamais je ne cautionnerai ces actes barbares commis au nom de l'islam. Après, on va vous expliquer ou vous raconter une histoire qui nous donnera de l'expérience et beaucoup de choses. Du nom de Kissatul Tawadud El-Jariyat. Mbadéon, taga ñinine ko Allahu Ta'ala fe ninga bo sheytane toroma sheytane mingera farala kenu venye Allahu Ta'ala fe ninga bo ga nema bele jelena ninga bo adamaden jugu toroma ambi ala taga deli akanena ukishi kabo jine jugu toroma ambi ala taga deli akanena ukishi kabo yani ala ka dave bele jele toroma namure mbadeu aman zinzini Allahu Ta'ala to barkamay faga betgi alamiye doni masay alamiye masamminye je hinen lo bolentigi la haran nema karengrale tigi masamminye ko damne nabna ko laban o ko fe mbadeu ambi ala tano dave mamu alamiye ambi ala tanu setigi mambo alamiye ambi ala tanu fama mambo alamiye ambi ala tanu ala warate alamingo masammi nimi ajaba ke masammi naye minge oyo bane ambi o ala tanu mbadeu
sanya be Allahu ta'ala ye masami yere fani siriyara aunga ani auka kan kanu ni islamiya sire kan bla che sraka no ni dine chen masami ye famo ga famai kudeta joroti masamina masami ni vote moke kasigi masami ikado kudeta tikala masami abe kasoro fiti mbadi na muray ambi kishini nema nyini o Allahu ta'ala mfe ako ke dalo la so here maka ne Muhammad al-Mustafa sallallahu ta'ala wa sallam ale kira min ye kira folo ani kira laban o Muhammadu min ye kira ni nabi monga almami ambi ala deli ala ga hine o kira ina ambi ala wele ala ga yafa o kira ima mbadon ambi ala deli tum ala ga hine o kira somo sanmauna azuriyaw minum borala ani abora minuna ambi ala deli oluye ala ka yafa uma ambi ala deli tuguni kira sallallahu alaihi wasallam ajenyo nyuma minun tugura nofe sa aba nyuma minun tugura kira nofe ni uye baraka ni kira ka kuma ubalolo ka usaro ka ambi ala deli oluye ala ka neman kisi jidi oluye roka yani fana mogo minnu fana tugura kira la sallallahu alaihi wasallam nu be kira no febi nin dugukolo nga nyenama yalla ubi chesraka ubi muhammadu ka siratige klele yere ka hakika emiye mbadeu ami ala deli ala ka hereke anoduwe ami soli fana ala kira ube kira o kira temena nabi nyamo na mimante mana ala bolo ambi solli uka ka nyini ala fe ala ka yafa ke kiro bema ani nabi nyamo mbala jelema mbadi nambora isa bunya masegi ani barkada ani wale nyumando ambo nyeshi ankalam fama amblasrali bama annuru mine bagama kambla chesraka ka alaga dine nyefo anye a checheka no ye anga chorwa nyumaye min toye asayidi Aishak Sharif Usman Madani Haidara ambafu ka wala nyumando ka barkada ninkenenka ka dugo ke ngara mo belebele ye ka dugo nyini ningara mo belebele mfe ningara mo mi mura Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kila ka tugu Muhammadu la ni chwe karamo mi ye Muhammadu jigifa karamo mi ye Muhammadu kuna wuli jugu chela nafigu chela hasidu chela dine woro chela minum teslame ode Sayyidi Sharif Usman Madani Haidara nambora edu mbadeu aw balmakedo mbadeu aw terkedo ana jenyo ngado aw ka kalande njashile do mbadeu min toye Ali Sangare wajuri kala do islamia sraka alaka dine nyefo bado ka alaka dine barachi awye 100% o kamala ni mangado ni ala mangai agado ne wajuri kala islamia sraka nga miriya ni nga hakilla de ye
diɲɛ bɛɛ doni ye silamɛya la nka cogo di i k'a dɔn n tana ye min ye o de ye wale jugu kɛ ka mɔgɔw don diinɛ na dansago ye ka mɔgɔw don diinɛ na ɲɔgɔn faga ɲɔgɔn lebu ɲɔgɔn dɔgɔya ani ɲɔgɔn neni ni diinɛ tɔgɔ ye k'i bɛ mɔgɔw don diinɛ na la o tɛ n ka baara ye n bɛ dalilu sama ka na de ka bɔ kuranɛ na o min ye silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ ye ka bɔ hadisaw la n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam o ka kɔrɔfɔw bɛ kitabu minnu na min nana o dalilu de ye ani ɲɛnamaya yɛrɛ dalilu minnu bangenen bɛ kɛnɛjɛla ka bɛɛ ɲɛna n b'olu de basakili ci aw ye 100%. nɛni t'a la bugɔli t'a la ɲɔgɔn dɔgɔya t'a la ɲɔgɔn lagosi t'a la jinɛmɔriya t'a la kolonifili t'a la n y'a dɔn o ye koɲɔgɔn ye ka l'imam aliyu paix à son âme dit dans ses hadiths Seydina Ali ko a ka kumaw la ala ka diɲɛ bɛ imam aliyu ma n'o ye Seydina Ntɔmɔ ye a ko l'homme n'est ni son père ni sa mère ni son maître ni son frère ni sa sœur mais l'homme n'est que soi-même a ko cɛ tɛ mɔgɔ min bɛ kuma ko ale fa bɛ taa a tɛ fɔ o ma ko cɛ mɔgɔ min bɛ kuma ko ale ba bɛ taa a tɛ wele ko cɛ mɔgɔ min bɛ kuma ko ale karamɔgɔ bɛ taa o tɛ wele ko cɛ mɔgɔ min bɛ kuma ko ale balimakɛ bɛ taa walima a balimamuso bɛ taa o tɛ wele ko cɛ imam aliyu ko ala ka diɲɛ bɛ aliyu ma ko cɛ ye jɔn de ye cɛ ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ kuma n'a yɛrɛ ye ne filɛ me voici cɛ min b'a fɔ ne filɛ k'o de ye cɛw la cɛ n badenw aw balimakɛ n'i ka cɛya aw ka garibukɛ n'i ka cɛya a n'a ka musoya wallahi aw y'o dɔn nga aw y'o dɔn aw y'o seere ye wa ala yɛrɛ y'o dɔn ne yɛrɛ y'o dɔn wa aw y'o dɔn o ti kɛlɛ ko yɛrɛ ye fiyewu k'a fɔ mɔgɔ jugu ti k'i seere ye o ye nkalon ye ala ko la i jugu yɛrɛ de y'i seere ye o seereya ka di fana n'a bɛɛ ye u b'a dɔn nin funankɛnin min filɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'a bɛna ala ka diinɛ baara ci tuma min na o b'a sɔrɔ a jɛnna a musow kɔ o b'a sɔrɔ a jɛnna a denw kɔ o b'a sɔrɔ a jɛnna a ka kabila kɔ o b'a sɔrɔ a jɛnna a bɔkolow kɔ o b'a sɔrɔ a jɛnna diɲɛ daamu kɔ o b'a sɔrɔ a ɲɛ bɛ min na o de ye lahara ye wal kaburu n'a bɛ kuma kamalen ni mɔgɔ tɛ waritigi ɲɛda la ko wari b'i kun a mɔgɔ tɛ faama ɲɛda la k'i ye faama ye a mɔgɔ tɛ a tɔgɔ ye di kafiri fin dɔ ɲɛda la k'o ye cɛnikɛla ye a mɔgɔ tɛ jinɛmɔri ɲɛda la k'o bi jinɛ kafiriw jigi ka bɔ kabakolo la wallahi a mɔgɔ tɛ dabalijugu kɛlɛ ɲɛda la ko e ka baara ye dabalijugu de ye e ka baara ye mɔgɔ faga de ye e ye subaga de ye mɔgɔ sogo ɲimina de ye bali ni mɔgɔ tɛ o la n'a y'a daminɛ ala ka diinɛ a y'a dɔn cogo min a b'a fɔ o cogo la 100%. n'a bɛnna mɔgɔ min ma a o don n'a ma bɛn maa min ma sa ayiwa min mana bɛn e yɛrɛ ma n badenw o kɛ a jɛmɛ n'o ye voilà filamɛw o kɔfɛ sa an bɛna an da se yɔrɔ min ma an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye an bɛna masala bɔ aw ye an bɛna baro kɛ aw ye an bɛna maana dɔ bɔ aw ye maana min baro min masala min histoire min n badenw n'o bɛ faamu di aw ni ne ma a bɛ hakili di aw ni ne ma a b'an ka silamɛya question détaillé an ye
k'a bila pièce par pièce an bɛna an da se yɔrɔ min ma n badenw o bɛna faamu caman di ne ni aw ma n'o de ye kisatul tawadudul aljariyatu ye n badenw o tawadudul jariyati o ko in ye ko jumɛn ye o ye mungo ye mungo do mun de bɛ na mun kɛra i tulo ma jɔ wallahi ni ka silamɛya d'i ma ni nin masala in ye n ko n'i ka ala ko ɲɛ f'i ye n'i ka seli bara ci ye alabato cogoya bɛɛ n'a bɛɛ ɲɛ f'i ye nin kɔnɔna na i na faamu caman sɔrɔ e ni ne wallahi fo a na se niveau la an tɛ maa ɲininka bilen an ka diinɛ yɛrɛ bato kɛcogoyaw la n badenw tawadudul jariyati n'a jara ala ye nin y'a kasɛti numéro fɔlɔ ye nin y'a kasɛti numéro fɔlɔ ye n'o ye a jɔfɛn fɔlɔ ye n badenw ɲɛmaa ti mɔgɔ o mɔgɔ la sɛtana de y'i ka ɲɛmɔgɔ ye anw ka ɲɛmɔgɔ ye seyidi sharif usman madani haidara ye an b'a ladege a jogo la an b'a ladege a kɛwale la an b'a ladege a ka baara la sabu ɲumankɛla don a bɔra ɲumankɛlaw la sɛbɛkɛla don a bɔra sɛbɛkɛlaw la jogo ɲumantigi don a bɔra jogo ɲumantigiw la danbetigi don a bɔra danbetigiw la faamubaa don a bɔra faamulikɛlaw la wallahi sharif asayidi sheikh sharif usman madani haidara al-murshidu da ila al-khitabi wa sunna saduzi wada wallahi n'ale kɛra maa min ɲɛmaa ye ni tile in na yan i ye ɲɛmaa ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ jogo kolo e yɛrɛ ka nafigiya o de bɛ se ka lebu bange e la o de bɛ se ka yira k'a fɔ i ta ye nkalon ye n'o tɛ wallahi a ye min fɔ anw ye o ye hakika ye a ye min fɔ diɲɛ ye o ye hakika ye dalilu bɛ kuranɛ na a bɛ hadisaw la wulibali la wallahi mɔgɔ o mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ tiɲɛ na i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ min fɔ o ye ala ta de ye n bɛna a ladege bamananw ko mɔgɔ ladege ka kusa kɔniya ye i ka mɔgɔ ladege k'a fɔ n bɛna a ladege o ka kusa k'a juguya k'a hasidiya k'a kɛlɛ k'a lagosi ka lebu bange a la wallahi bamananw yɛrɛ y'o fɔ fɔlɔ kafiri kɔni n badenw i tulo ma jɔ tawadudul jariyati n bɛna bara ci i ye k'a walawala i ye n yɛrɛ de y'a kanu ka nin baara in kɛ nin cogoya in na walasa i ka faamu yɛrɛ sɔrɔ i ka diinɛ na i ka faamu sɔrɔ nin masala in kan à 100%. an bɛna baara daminɛ silamɛw d'abord an bɛna daminɛ yɔrɔ min na où avons-nous tiré ce passage yala ni masala min n'an bɛna bɔ aw ye a bɔra mini sabu silamɛ tɛ kuma ni dalilu t'a bolo mumini tɛ foyi kɛ dalilu tɛ min na n badenw an y'a sɔrɔ yɔrɔ min i tulo ma jɔ wallahi n'o dalilu de i ma kelen kelen kana kɔrɔtɔma fiyewu ni n bɔra yen na tawadudu d'i ma alijariyati fɛn min don ale ye mun ye mun fɛn suguya don mun cogoya b'a la a ko in kɛra cogo di wallahi n'a bɛɛ walawala i ye ni ala ye waati nɔgɔya ma an bi a daminɛ o de la n'o ye an y'a sɔrɔ yɔrɔ min na nous avons reçu ce passage à Bagdad. Nous avons aussi tiré ce même passage dans les anciennes cachettes de Seyidi Sharif Ousmane Haidara, le fils de Mohamed Madani Haidara, qui est de longue vie. Aïe ni masala inzoro kabo Bagdadi. Aïe ni baro inzoro kabo Bagdadi. Aïe baro inzoro kabo Bagdadi. Bagdadi kaw ya lakale aïe. O kwat menenga fana anye ni fana soro kabo karamoga Seydi Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara
aka walada temeneu na no ya ka kaseti temeneu ni oye anga dalue mbadeu iklo majo ibina koyin va mo koyin yere mi amna se mi ma 600 odeye bagdadi kaw ani asayidi sharif Ousmane Madani Haidara oluye munfo anyede nyingoina anga jakolam. Il y avait un grand homme, il était très riche et très pieux de Dieu. Il y avait beaucoup de fortune, des champs, des animaux, etc. C'était un homme très croyant, mais dans tout cela, il n'avait pas d'enfant. Mbadou. Kon nye chedoye, chemi, chebadodo, alaka mabado, alaka jonzawale mbado, chebami, chogorobado, chebami, wartigi bado, alanye siranye bado. Nafolo chama kume chogoroba yungun, foro chama bi chogoroba yunve, bagaun chama bi chogoroba yunve, ona nyona nafolo mafe chama bi chogoroba yunbulu. Mbado chogoroba yun, abi fo mami mako ala jon, o yere de kunu. Abi sira alanye, a jogo kany, wallahi chogoroba yun dame kungay. Torba imbaka keta do abaka feta do abi hine abi makari wabi yafa joma asikulu torba imeni nchuga ina mbadeu ngani mbela ala ye demo geleya ke torba ina ama demo so soro ama denche ma soro abu o geleya konnana torba imunya ala jombay ala ye fenfo na yo do aboto koko tokoni ala ye fenfo ko kake na yo do aboke mbade oni awnga misri silla toroba nun de kelen ha wallahi ngoni jogoroba ni ala de do ay ala bato ka ala la bato ala ko mi ayoke ala ko minto ayoto. Mais on a misiri falen bi cɛkɔrɔbaw la jɛnɛya bi ni ka dɔw ta tiɲɛ suyani bi ni ka dɔw ta tiɲɛ java bi ni ka dɔw ta tiɲɛ hasidiya bi ni ka dɔw ta tiɲɛ bɛnzɔnwaniyo bi ni ka dɔw ta tiɲɛ juguya bi ni ka dɔw ta tiɲɛ wallahi a dɔw hala dɔw tɛ se tahiyatuli layla a dɔw tɛ fatiya dɔn a dɔw tɛ janaba kocogo dɔn a dɔw tɛ seliji tacogo dɔn fo dɔrɔn de mɔgɔw ko an ka taa misiri la o yɛrɛ taara misiri la k'a sɔrɔ nin ma miiri jigin kuranɛ haya dɔ la ala ko celui qui allège la prière n'aura aucune part à l'au-delà. Ils seront parmi les perdants à l'au-delà. Ils demeurent dans l'enfer éternellement. Ko seli fɛgɛya ba bi janama kɔnɔ mɔgɔ min bi seli a ye seli dɔgɔya a ye seli fɛgɛya k'o bi janama kɔnɔ i y'o kɔrɔ dɔn an badenw o de ye mɔgɔ min bi seli a ti seli ɲɛdɔn a t'a ɲɛɲini a bi sun a t'a ɲɛdɔn a t'a ɲɛɲini o de ye alabato fɛgɛyabaga ye i t'a dɔn o tɛ baasi ye mɛ n'a y'a sɔrɔla n'i b'a ɲɛɲini ala yafalen don filiw la yanni k'a ɲɛ sɔrɔ sabu ala ko n ti maa minɛ fɛn ma i ti fɛn min dɔn n'i bɛ k'a ɲɛɲini mɛ mago t'a la n ka sira t'a la mɛ dɔrɔn bɛ sen ko min bolo ko minɛ n tɛ turu misiri la an bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na n badenw ni ala sɔnna tawadulu jariyati nin y'a kasɛti nimero fɔlɔ ye a jɔfɛ fɔlɔ n b'a ɲini silamɛw fɛ a ye a lamɛn a ye n lamɛn faamu bɛ sɔrɔ a kan kodɔn bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛna se yɔrɔ min na sisan qu'est-ce que le vieux faisait
cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka baara kun ye mun ye nin bɛɛ kɔfɛ sabu mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ siran ala ɲɛ u bɛ ala bato wa u bɛ ala labato mais ni ala ye jarabi da u ka denko gɛlɛya musoko gɛlɛya cɛko gɛlɛya wariko gɛlɛya a dɔw bɛ ala bila pep o tuma cɛkɔrɔba in ka baara kun kɛra mun ye nin bɛɛ kɔfɛ madame. Lorsqu'il était comme ça, un jour, il pensa qui l'héritera après sa mort, qui lui succédera. Après ses réflexions, il confia tous ses problèmes à Dieu, le Tout-Puissant et le Sage. Il était très désespéré de lui-même. Il se confia à Dieu, le Tout-Puissant, le connaisseur de toutes les choses. I k'a dɔn cɛkɔrɔba in tuma min ni a b'o lahala in na a b'o cogoya in na don dɔ la cɛkɔrɔba in y'i sigi k'i miiri a ka miiri ye mun d'a ma hakili ye mun d'a ma a ka faamu ye mun d'a ma o yɔrɔ la n badenw cɛkɔrɔba in ka miiri o yɔrɔ la hakili jiginna de ni ne fatura ko jɔn de bɛna ne tiɲɛ ta de ne salen kɔ jɔn de bɛna ne cɛ ta cɛkɔrɔba in ka miiri sera nin ma ni ne tɛ yen o jɔn de bɛna kɛ ne ka du kɔnɔ yan de n badenw tuma min n'o kɛra o miiriya ninnu kɔfɛ cɛkɔrɔba in ye ala minɛ k'a jigi da ala kan k'a yɛrɛ di ala ma ka nin ko kungo ninnu bɛɛ lajɛlen segin alahu taala ma ala min ye dɔnni masa ye ani masakɔrɔba ye cɛkɔrɔba in a ye fɛn in bɛɛ to ala bolo ka fɛn in bɛɛ di ala ma tuma min ni a b'o cogoya la sa jigi tigɛlen kɔ a yɛrɛ la a jɛnnen kɔ den kɔ a jigi tigɛlen kɔ a ka ɲɛnamaya yɛrɛ la n badenw a y'a yɛrɛ di ala ma di cogo la min ka gɛlɛn tugun ni kɔrɔlen ye a ye kow bɛɛ sɛmɛ ala la ka kow bɛɛ to ala bolo k'a ɲɛsin alabato yɛrɛ ma à 100%. Le vieux ne faisait que louer Dieu. Il jeûnait pendant les journées et il faisait des prières méritoires. Il faisait aussi des wird et des invocations pour l'obtention d'un enfant hérité. Dieu qui n'oublie pas, qui ne dort pas, ni sommeil ni somnolence ne le prennent. Mbadum cɛkɔrɔba in tora a bɛ ala wele a b'a dama kasi ala la a bɛ ala barika da a bɛ ala waleɲuman dɔn o kan cɛkɔrɔba in tilew fɛ a bɛ sun dɔn cɛkɔrɔba in suw fɛ a bɛ wurudiw kɛ ka nafilaw seli ka te turu ala ye ka sujudu bi ala ye cɛkɔrɔba in bɛ ala welew kɛ cɛkɔrɔba in bɛ ala tɔgɔw fɔ a bɛ ala wele walasa ala k'ale sɔn den la tiɲɛta den la don min n'ale tɛ yen den min bɛna sigi pale la don min n'ale tɛ yen den min bɛna yɛlɛ ale nɔ na don min n'ale tɛ yen ale ka nafolow a ka forow a ka misiw a ka baganw ayiwa a ka wariw sanuw ayiwa jɔnni bɛna a janto olu la de a ka wurudi n'a ka seli a n'a ka nafila su in a bɛɛ kun ye a bɛ ala fana wele walasa ala k'ale sɔn den dɔ la min bɛ se k'a cɛ ta n badenw i k'a dɔn ala de tɛ ɲina n badenw a k'a dɔn ala tɛ masa ye min bɛ ɲina masa tɛ min bɛ sunɔgɔ masa tɛ sunɔgɔ bɛ min minɛ yɛrɛ masa tɛ hali min bɛ jigin kɔ yɛrɛ o ye tiɲɛ ye dɛrɛ. La ta'khuzuhu sinatun wala nawmun. Cɛkɔrɔba in badenw tuma min n'a bɔ cogo la il prononçait les noms de Dieu les plus solennels. Après tout ceci, il consultait à chaque fois les grands savants de Dieu, les savants pieux de Dieu, ceux qui connaissent parfaitement les saints courants et obéissent aux lois religieuses. cɛkɔrɔba in a bɛ nin bɛɛ la a bɛ ala tɔgɔ kɔrɔtalen fɔ
abi Qur'an haya gelen fo abi ala mawtul kamba fo abi dama kashu ke ala la ni dengo hami mbadew nimbe ko fe sadu torba inga barakara muye abi donbo segere abi ala jo segere abi karamugo baw segere mbadew ngande muri jine akala nunuma ngande muri so nunuma ngande muri tromper nunuma nema fo ngabi muri hasidi nunun segere abi ala jo yere de segere adame minuna ko ka ala ko ye che adame minuna ko ubi Qur'ane don et puis ubi Qur'ane ka minum bi bala kani dine sharia bado chorobay abi to ga tabo olufi minum bi sharia don nous ti janfaki Natara, ils partaient leur valoriser et leur donner des biens pour avoir au moins un enfant. Ce vieux est très gentil. C'est un vieux très gentil et généreux. Il était aussi un grand croyant de Dieu. Toroba imita donba nunu nyoro. Abta bonya kuye. Abta navoloma fenduma. Abta karama kuye. Abtu bunye abta dugo nyinu fe abta berga nyinu fe abta uka ala wela ye fana wala sa ka sega de soro anna kana dinglisa ijandullah Qur'ane wode fo krema ya soro l'arabu bi Muhammadu wele comme n'importe uba wele kukula uba wele chobela uba wele comme ukunga nyomani ubi Muhammadu wele kaire ni ochoko bela Qur'ane ko haramu e Muhammadu wele li ka jie mokula ibolongolo tant que ima faire blani Muhammadu che haramu e ka mako foli Muhammadu yi ala ko chokodi ni aw moko be islamela ay Muhammadu nyininga uba fo aye na moko be Qur'ane mangana ay Muhammadu nyininga bo lakala ye nga akado na moko joraga je moko la aka musoko aka dengo aka cheko aka warko aka kalango aka barako kaga fere do ani Muhammadu ci aseko marakami bado ala yi fo Qur'ane na Muhammadu ma fafio ay na mbonye me ala yere de ko ay Muhammadu bonye wani mammi ma Muhammadu bonye ala ka daga bika wa illa babi chenjina ya ibta janama kono chugula botuma Muhammadu tato ye jonu yirade kira ko sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatun anbiya'i oh les connaisseurs vous êtes les représentants des prophètes et des messagers doni baw awde jome ala kan nabi mon jorola doni baw olu de kabo ala bolo doni ba la limu cientigi kuga de ala ni kiraw ni nabi mon de ni danfe be to robay abi kunji doni baw de ma doni ba minu mi Qur'ane do minu mi ala do fo mo de ka famu ni ko doni baw ani ala ko doni ba ala ga jatela famate don bay mogo miye nasara kalan ke jie mogo nyini kama o te don bay maniye nasara kalan ke otuma ka ke ala koye o de don bay islamia kadiya la famate don bay wala kire ko jamakulu fla be sallallahu alaihi wasallam ko jamakulu fla no lu nyana ka bebi nye jamana bebi nye dugu bebi nye Sabo ko kirama nam ako yorola les connaisseurs et les dirigeants ako donbaw ani famo akuma donbaw ni famo ja donba ni fama tikeleyo fama e fama de donba e fanglente donba e mogode mimbi alaka kisaw do minbi alaka kitu do kalamba be ani donba fana tikeleyo mogodo be aye Qur'ane be kalan ka ba
nga dɔnniba tɛɛrɛ sabu dɔnniba ye fɛn ne ala ye mun fɔ i ye mun faamu o la alakira ye mun fɔ sallallahu alaihi wasallam e ye mun faamu o la mais ala kumana e ma faamu alakira kumana kisi na kira ka e m'o faamu a ti fɔ e ma ko dɔnniba tubabukankalanna fana ni maa min ye nansarakan kalan n'i y'a kalan ni silamɛya dɔnni sira ye o tuma o dɔnniba dɔ ye tuwamuru bɛ o tuwamuru bɛ hali bahira min ye kira ka ɲɛnamaya yira ka kira ka kiraya yira mɔgɔw la bahira min y'o kɛ nasara de don dɔnniba de don mais a t'a kunfɛ sabu a ka kalan ma kɛ dɔrɔn nansarakan kalan ye a ka kalan ma kɛ dɔrɔn an taara kalanso la ye a y'a kalan a y'a faamu et puis a ye ala ko si dɔ ka maabaw dɔn n'a ka kalan ye a bɛ fo de ma dɔnniba n badenw cɛkɔrɔba in a y'i ɲɛsin o dɔnniba ninnu ma ka dugawu ɲini ka ɲumanya kɛ dɔnniba ninnu ye ko cɛkɔrɔba in kɛra cɛkɔrɔba ye min kun timina ka di fanisiri kun do cɛkɔrɔba in kun ye ala jɔnba ye muminiba kun do ala batulaba ba kun do a b'a janto fanisiriya la cɛkɔrɔba in ale kun ye fanisiri ye il était très généreux i janto la fanisiri sogo ka haramuya Allahu ta'ala ka jahannama kono fanisiri ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ala y'a garisɛgɛ min na a b'a tila ani mɔgɔw cɛ a b'a tila ani diinɛ cɛ a b'a tila ani ala ka niw cɛ a bɛ hinɛ n'a ka sɔrɔ ye a bɛ ɲumanya kɛ n'a ka sɔrɔ ye balimaya tugura sinjiya tugura bangebaaw a jamu'olu la o tuma o bɛ wele de ko fanisiri a bɛ ɲumanya kɛ fantanw ye ani misikinaw ye o de tɔgɔ ko fanisiri a bɛ f'o ma quelqu'un qui est généreux mɔgɔ o mɔgɔ ye fanisiri ye hali n'i ye kafiri de ye ala ti sɔn fiyewu k'i faga kafiriya kan yanni fo ala ka hakili dɔ d'i ma fo ala ka faamu dɔ d'i ma i ka bɔ kafiriya la i ka don silamɛya la i ka ɲumanya yɛrɛ kama n badenw cɛkɔrɔba in a kun kɛra fanisiri ye fanisiri ye jiri dɔ de ye jiri min ju turu mɛ alijinɛ kɔnɔ jiri bolo de ye fanisiri ye n'i y'a bolo minɛ i bɛ taa jigin yiri ju fɛ n'o ye yiri turula yiri subatuma o tuma i taatɔ jigin yiri ju fɛ o tuma a ju bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn alijinɛ kɔnɔ au contraire bakiliw fana ye mɔgɔ ye min bɛ jahanama kɔnɔ hali ni silamɛ don a tɛ sa fiyewu fo ala k'a bɔ silamɛya kɔnɔ pewu a ka jogojuguya kama a ka hinɛbaliya kama a ka ɲumankɛbaliya kama o la n y'o fɔ a ye siɲɛ caman n ko hali bɔli sɔnna hinɛba o ko ka di ala ye ka tɛmɛ alimami min tɛ hinɛ kan talahi a ye hinɛ a ye makari a ye ɲumanya kɛ ɲumanya de ye adamaden yɛrɛ sanuyalan ye ɲumanya de bɛ mɔgɔ gɛrɛ ala la ɲumanya de bɛ mɔgɔ surunya ala la ɲumanya de bɛ ala diɲɛ mɔgɔ ma k'i ɲɛda nɔrɔ k'i denw barika ɲumanya de b'a to diɲɛ bɛ nɔgɔya i bolo hɛrɛ la lahara bɛ nɔgɔya fana n'i sera ye ɲumanya bɛ fɛn caman dilan mɔgɔ ye foyi tɛ se k'o dilan fo ɲumanya ni mɔgɔ min y'i da fanisiriya la a y'i da jogoba la ni mɔgɔ min y'i da ɲumankɛ la a y'i da jogoba la n badenw a y'a jija an bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲumankɛla ye o la don n'an bɔra yen an bɛna se niveau min na sisan o de ye la grossesse de l'une des femmes du vieux cɛkɔrɔba in muso minnu b'a bolo o muso kelen ka garisɛgɛ sɔrɔ an bɛna o de ɲɛfɔ sisan muso minnu b'a bolo muso kelen de ye garisɛgɛ sɔrɔ n ba dɔn an bɛna o de yɔrɔ ɲɛf'i ye a y'a tulo majɔ par l'accord et le pouvoir de Dieu le Tout-Puissant le Sage, l'une des femmes du vieux croyant fit en état de grossesse. Lorsque la période de grossesse est arrivée à son terme, la femme a accouché d'un garçon par l'accord de Dieu. Mbadou. Tumamina ni toroba inna billah alayna ni alakase ani alaka jeni alaka fanga fanga betigi alamiye se betigi alamiye dani betigi alamiye toroba amuso do de ye garsega so toroba amuso kelen la jora garsega la
kɔnɔbara la o kɔrɔ y'a muso kelen ye kɔnɔ ta inshallahu rabbi ni Ala ka diɲɛ ye tuma min ni o garisɛgɛ nana kɔrɔbaya kuma la surunya bolo ma walasa faamu ka sɔrɔ kuma in kan n b'a a dɔw tugutugu ɲɔgɔn na garisɛgɛ nana kalo 6 7 sɔrɔ kuma la surunya na fo ka na dafa kalo 9 la tɛk n badenw Ala sɔnna cɛkɔrɔba in ka muso jiginna den kɛra cɛ ye ni Ala ka diɲɛ ye n badenw den kɛra cɛ cɛkɔrɔba muso jiginna den kɛra cɛ ni min ye Ala diya a b'o de kɛ mes chers croyants, nous allons vous parler des actions de cet enfant dans cette chronique. Mbadeo amina kuma o dengay o ka waleyaw amina o de nyafo awye ni mana ina ni taraku ina ni kisa ina denga min zoro la chokoroba fe o denga ka baraw amina o de nyafo aye. C'est une histoire qui vous donnera des détails, le jugement et loi en forme réelle. Mbadem, konin kisa ye kisa de kisa mi abi awladi abi neladi abi famudi awma abi famudi nema abi wala li ke anye anga islamia kiriwla kiri minu hakili t'u ye kiri minnu kalan t'u dɔn kiri minnu wallahi i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i tɛ minnu si dɔn wallahi k'i bɛn'o bɛɛ mɛn nin kisa in na wa fana ko silamɛya yɛrɛ bato cogoyaw ala ko yɛrɛ ɲɛw maaya yɛrɛ ɲɛw wallahi k'i na olu caman mɛn i ma deli ka minnu mɛn kabi ala k'i da nin kisa ninnu nkɔ n badenw sabu n y'a dɔn o fana ye dɔnni de nka a k'a dɔn n y'a kala fana ye kalan dɔ de ye mɛ mɔgɔ dɔ ye fɛn dɔ kala a n'a y'a si dɔn kelen tɛ ɔ ko a bɛna fɛn caman si dɔn nin kisɛ in na fɛn minnu ye kobow ye fɛn minnu a ka gɛlɛn kuma dɔw la waajulikɛlaw da ka s'a ma fɛn minnu waajulikɛla da tɛ s'a ma yɛrɛ fɛn minnu alimami da tɛ s'a ma fɛn minnu karamɔgɔ da tɛ s'u ma fɛn minnu i t'a kitabu dɔn i t'a sɔrɔ cogo dɔn yɛrɛ wa dɔnniw don n'u fɔra hakilima bɛɛ y'a dɔn wulibaliw don n'u fɔra fana e b'a ye i ka kalanden yɛrɛ don koyi nka i tun b'a faamu k'a kɛ tan de sabu dɔnni bɛ ten ni mɔgɔ ye fɛn dɔn i b'a yɛlɛma cogo min ka di i yɛrɛ ye n badenw a ye to lamɛnni na inshallah faamu yɛrɛ ye min ye o bɛna sɔrɔ nin baara in na tuma min na ni cɛkɔrɔba ye den sɔrɔ den kɛra cɛmannin ye n badenw a bɛna denkuni de boloda sisan n'o ye den tɔgɔ wele o ni anw ka denkuniw tɛ kelen ye dɛ o ni anw ka nangarabaya denkuniw tɛ kelen ye o ni anw ka sunguruba denkuni ninnu tɛ kelen ye o ni anw ka ayiwa tɔgɔ ye di donna denkuni ninnu tɛ kelen ye denkuni yɔrɔ la ka kaye ta ka bigi ta k'a sɛbɛ nin nana ni taafe 7 ani 1000 ye n b'a sara fana ni muso jiginna haramu don an ka silamɛya kadiya bɛɛ la a ye dɔnnibɔ wele a tɛ bɛn ni balima muso jiginna ni teri muso jiginna i se ye min ye o k'u ye a kɛra dugawu ye o a kɛra nafolo wari ye o a kɛra fani ye o a kɛra den fani ye o n'a ɲɔgɔnnaw o i se ye min ye o kɛ mɛ n'i y'o kɛ i b'o kɛ jɔnni kama Alahu Taala kama wa jɔnni b'i sara o la ala de b'i sara o la mɛ n'i y'o kɛ ko o tigi ka tila ka t'o sara e ye a kɛra haramu ye sisan a b'a jalo n badenw quand ce vieux a eu cet enfant il a réuni les musulmans pour faire des bénédictions à son enfant qu'il donnera un nom à son enfant. Le vieux a donné le nom d'Abdul Hassan à son fils. Les musulmans étaient témoins de cela. Puis les musulmans ont fait des bénédictions à Abdul Hassan. Ce jour-là, le vieux a fait des sacrifices pour son fils, notamment les sacrifices qui correspondent au jour
de sa naissance. Mbadou. Tamamina ni toroba e de nzoro comme nyafi e chugomina. A islamo faranyonga. A islamo dalaje. Ayu wele akoma awele kunte bashiye. Ala ye nso de cheman kilina. Mbi fe akana dugo kende. Wa aka do kofe nere bi fe ga togoda nde labbi. Awele kunde yewe. Madam Islamo bed woke day. Bed woke alaka de balo alaka nakaja be kat woke. Demuni begatini. Dugo mo man na demuni na wajibi biye kay ka dugo ke day. Be Islamia kadiyal. Na on va ni mori flaya fatia takaba ya bane. Wa wara klolula ando be wuli. Mais mo be jamana no ko alaka de balo wallahi de tisa. Bibalo mais o mori nunu nga bara do wele kama o mori do ba fala ki de bolo hal ni ala ma faga de bolo aba de fa mori ngere do kama o ka wale jugu kama o ka jeniya kama o ka dazago kama o ka mogo faga no ka chene kama toroba ingo islamo ma ko mbife kande togoda Abdul Hassan mi fagande togoda Abdul Hassan mbadou islamo fana kera o shere o yorola toroba de togoda Abdul Hassan islamo fana kera o shere o ko fe islamo be do ke Abdul Hassan ye mumini be do ke Abdul Hassan ye wele bani naba be do ke Abdul Hassan ye mbado odosa ko choroba yere ye saragati ubo ade kerengere nyina awolo do saragati de bange do saragati choroba yolu bo ade abajadul mbado kire sallallahu alaihi wasallam ako nae de soro ay saragati bodde ni sebaye ay baga fagade ni sebaye anga ni setaye ala ti fe wajibi amoko ka mizeti yide ala kira kuti me de yere ka bange do stragati nafa minum bala akabo nafa minum bala akacha nafa minum bala ukabo we bunya kevenze dai mogo jena ni denka saragati bo abochola kabena bange do munyo doye wallahi de ka nyanama bi glan la fiala de ka jebi noyabul de ka kalango bi noyabul aga nyanama bara be bi noyabul wa amabane de raka je hami fana noya bi dolu la ni saragati de sabo saragati e feye akabo o la ni kira ko ni mama yi da saragati bola ki ta soro fuila saragati bo fana e feye femi ngabo o be ni ma ya doy opma do benata do ndene ndo saragati ube deni ba chetigu ba do ne ma fo aka mori flomani nunu ne wallahi hakika wala dani be minu ye chetiwe minu be do saragati do niya boy debi lafiya nyana ma konnan debi ga korobaya saragati rebe ga minekata debi na se kalana do ye fo na kla kalana bamanu ma fo go saraga bodo ko ta dugo jabi doye abma ne saraga bo ishi korobaya le desa kama obise kake madola na ma mine nyana ana mine do moya mais ni saraga bo ka de to demsiela yano de ka koroba ya be siga fuita la saraga be mine ka benoy ndene do saraga tipe tarata do saraga tipe araba do saraga tipe alamsa do saraga tipe juma do tabe sibiri tabe karido tabe ni de bangina ka beni domi abakli toala
ni sema soro bangebaw ye ka de ka sorogati bo aba gele ya ni de hakli soro aba fo de ibangena ni ndo masnai ni ndo ina o asragati ni ye ni no nga chiena o masaka bo sabama ke gasakati iba kalama chumna nguma fiye o ni ala ye wati no ga mai bi jando ala no kara de bi aka saragati bo ayere o fana te baashie dese bolum mogo be sebu ye o mogo te de ga sargati la na flo bu ku ka sirete de ga sargati kula o koni o koye komi ni a chamaye komi ni alabaye maloye o du ngono ni saraga bora de ka kula bi de ka kunu wa Abdul Hasani afaye sargati bebo aye kaba katubo onfinna mbadu eklo majode ibna iswari mfamu ibna islamia yere famu kadine ko shido ibna armadiya yere shido ibna laha ko shido ibna arabato chuya shido ibna armadiya yere kanga ke chugodi ibna o shido eklo majo amna ce niveau mina 600 ode l'élévation d'Abdul Hassan Abdul Hassan ka mara korobayali nous akalamoni. Après tout cela, le vieux a donné son fils aux femmes qui allaitent les nouveaux-nés. Ces femmes l'ont bien élevé jusqu'à un certain âge. Mbadou, Chokorobayi aya deinta kata di atwa di mogo minumbi muso minumbi shin di deuma. Chokorobayi ntara de nindi oluma no e demara yore. L'arabu fait abe, Nasaro fait abe, alors on fait abi ame, machama abike mohode de sebe mununa. Mais l'arabu fait cette dibara yere de do. Sebe mogo minuye, olubiti udun yere de di de la maraloma. Abdul Hassan afatara di musoma minu mi deun lamara kashin di deuma. Olu fana ye Abdul Hassan mara u y'a bɛrɛ u y'a tare ka bɔ bow la ka bɔ sugunɛw na ka siw d'a ma ka to ka a samazama ayiwa ka to ka a digidigi o kɔrɔ ye ka to ka a mutuluw la k'a kɛ komi u yɛrɛ den maracogo ɲuman na sabu fa ye o musaka bɛɛ sara ni fa nanu ɲininka a bɛ n den mara joli abinde mara aywa wari jolla abibe joli de ma nu yo dafo nu e damin fo masalan misalla nu ko keme aywa fabi keme fladu ma ayni de mara kanyi tellement fa mogo be ni de ina ama dezoro dingle ni mingo shi jamana muso korola muso kelembe muso la o de nana garsaga soro o dena dingle ni mina o dingle ni kera chemanye a o chema inga ko manga klongola nya soro muso be korola sa nya soro dengle ni yere jigitige de ya to asorola a jigitigele ko okoro ya asorola mami na jigite de nga fiew o tumane la ala de fan siriyara ka soni ndeina o tuma choroba ingo ni ndenga ko aleti a klongela moshie ni ndei o be se ga nyeso chogo ka mara chogo nyumana ka balo chogo nyumana ka la kala chogo nyumana kwa bo de ke face da o kera toroba ka hakle mbadum tuma min no kera sa Abdul Hassan ashi sele sandama o korea korobayale doni minge ka boshina ka tagama ayere bi kuma abi ko fam doni otuma o wati ne la sa ko fana na soma o aselo ma femin kerasa aya kluma jo ibnu lame amana sen niveau mina sisa o de les études d'Abdul Hassan Abdul Hassan yere ka kalango Abdul Hassan ka kalango amina so de masisa aka kalango kala tokodi
Lorsque son âge a atteint 7 ans, son père lui donna au savant religieux pour l'enseigner le Saint-Coran. L'enseigner l'enfant à des lois de Dieu et celles du prophète Mohammed. Paix et salut sur le prophète Mohammed. Pendant le temps de son étude coranique, il fut aussi confié au maître des arts martiaux, appelé les karateka, pour subir une formation. Pendant ses apprentissages aussi, son père chercha encore des musiciens pour lui apprendre à chanter, à danser, à jouer les tam-tams, les koras, etc. Mbadéon, mami ni demarla ouye Abdul Hassan Mara, fois nana korobaya doni katama, ay shimbla, unana di afama. Ide dama kwanga mara anya mara asira hakeisa, asira niveau yesa niveau mi akanga segi ema. Uya segi afama. Mbadéon asegle fama sa. Faye Abdul Hassan Marasa fa shiye sa wolon flanzoro. Faye Abdul Hassan Mara a shiye sa wolon flanzoro. Bado sa wolon flanzoro le Abdul Hassan fe. Faye ata kata di doniba uma. No ye Kurane doniba we. Kurane professeur ngano. Kurane kalamba bo. Kurane famu babo. Fatara di uluma. Fage kuluma mi faka ninde ingala alaka sharia ula mi faka ninde ingala kireka hadisa ula kireka kuma ula mi faka ninde ingala ala kola ani Muhammadu kanuna ani Muhammadu ko yere la ngara choroba ka hakilla ka fo karamogo nunu ye ka de du ubolo ayende kala atoy Abdul Hassan mi faka kala Qur'anana kala ni jema kote mi faka kala Qur'an koro la mi faka kala tuni kira ga kuma la aka famu fana obi ke chugo la ayofu e ka da choroba yo musaka o besra ka dedi o professeur banuma wona nga madrasa karamgo teklin olu ye Qur'an dodi ngo nonu ye hadisa do nonu bi aka me on daw keraw ya kalande unne kadi arabukana nga jogo tolledo a chama unne kadi tokana nga jogo tolledo a chama men nunu wallahi unne kadi o jogo kan to kelela ya famu ubaka mbadon ay wati min dira ama wati dafara tawadul jariyati niya kasheti jofen foloy no ya numéro 1 volume 1 a forma ko premier épisode ode ni na jara alay wiye an kore ko wati min dira ama ko bana ambi a hakli tola ni Allah ta'ala ya wati wara jira aw ni la anya bla yoro mi mbadi ambi atta o yoro la atoko Abdul Hassan ka ko to kala chugumena ani tawadul jariyati ko yere muye mu vendo mbadeu ibna famu chama soroula niye adjofen floy ami dugo ke awye kami dugo nyini aw fe ka nyini ala fe sebi ala miye dine che yere mi ala kamblo sraka anga choroba mi ngara sababu nyumanye aw ngani tarku nunu shido anga islamia infamu afamu choko kerengere na bi fam be kera karamogo ye ami wulbali di alaka joma ambi o karamogo fonno ye Saidi Sharif Usman Madani Haidara ka barkada ka wali mando fitri wali ka free imana yoro kana nyaga ka fuila abalma kedo ana dinge Ali Sangare haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.